Bi sibiri ye juin kalo tile 22 san 2024 aw bisimilay Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goita a yirala k'a fɔ ale bɔla ka i kunda Sikasokaw olu yɛrɛ kɔni bara kan bi sibiri don juin kalo tile 22 san 2024 kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni bisimilala u ka stade belebeleba in kɔnɔna na Bambeba Traoré a yirala k'a fɔ a tagali yɛrɛ kunba ye min ye o de université min ni ale kan ka jɔ Sikaso ale birikiden fɔlɔ o dali ani stade Bambeba Traoré ni ale yɛrɛ kɔni kun lakurayala a bɛ wagati damadɔ bɔ ani fɛn min yɛrɛ kɔni o dayɛlɛlu ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka échangeur ye olu yɛrɛ kɔni ba ye dayɛlɛli ko o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ bi a yirala k'a fɔ tagali yɛrɛ kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni maternité ko o yɛrɛ dɔ kan ka dayɛlɛ Sikaso an tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni forage ta ɲɔgɔn kɔ ye ko o yɛrɛ kɔni bɛna dayɛlɛ Sikaso ale ne a marabolo misɛnnin bɛɛ lajɛlen na. Amina wakati ko kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Mali météo olu yɛrɛ kɔni kan ka centre kura dɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ min ni ale birikiden fɔlɔ o yɛrɛ kɔni dala kunun jumadon juin kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ yɔrɔ kura o yɛrɛ kɔni bɛ ala ka dilan walasa u yɛrɛ bɛ se ka u ka baara ko o yɛrɛ kɔni kɛ lafiya o kɔnɔna na cogoya min na halisa an bɛ to wakati ko kunnafoniyaw kɔnɔna na ka ɲɛsin samiyɛ dondaw o yɛrɛ kɔni ma Mali météo olu yɛrɛ kɔni ye ladilikan damadɔ ko o yɛrɛ kɔni di jamanadenw ma o y'a yira k'a fɔ nin wagati damadɔ in na ni kaba o yɛrɛ kɔni finna ko jamanaden bɛɛ lajɛlen kɛ i hakili to i yɛrɛ la walasa ka lakana ko o basabati o y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i i mabɔ yirikɔrɔlaw la ko ka don yɔrɔ ɲɛnɛma na yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na ni nɛgɛmafɛnw olu tɛ yen nɔ yɔrɔ minnu na ni mansinmafɛnw tɛ yen nɔ o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni minɛnw ye minɛn minnu ni olu bɛ wele ko ɲikɛliw ale ni dubalemafɛnw ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen datugu ko ani ka telefɔni ko ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen sɔgɔ ko nin fɛn damadɔ in ko o yɛrɛ de kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛpɛrɛn ka ale sama. Ni wakati ko kunnafoniya kɔnɔna ye an bɛ taa Bandiagarakaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ la ko sanji ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka cɛnniba o yɛrɛ kɛ olu fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛla olu yɛrɛ kɔni sanji sɔrɔ ko fɔlɔ ye o y'a yira k'a fɔ sanji yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to so tan ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni binna ko fɛn min yɛrɛ kɔni u ka ekɔliso kalanso 3 ani o direction ko olu yɛrɛ kɔni binna sanji ale sababuya la. An bɛna kiri tigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna na kunun jumadon juin kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na kiri tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Iyad Aga Gali ni ale yɛrɛ kɔni ye banbagaciba ye o y'a yira k'a fɔ ɲangini o yɛrɛ kɔni dala ale kan ka sabu kɛ ale yɛrɛ kɔni sinyela bɛnbaliya min ni o yɛrɛ kɔni tɛmɛna janvier kalo la san 2012 kɔnɔna na ka don san 2013 la. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la Confédération africaine de football CAF ale bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko ɲinɛkani o yɛrɛ kɔni kan ka taa kɛ Marokokaw olu fɛ yen nɔ ni ala ye décembre kalo tile 21 yirana san 2025 la fo ka taa se janvier kalo tile 18 san 2026 la. Kalanko kunnafoniyaw la a yirala k'a fɔ baccalauréat malien ko ale yɛrɛ kɔni ɲɔgɔndanw kan ka daminɛ ni ala ye tɛnɛ o yɛrɛ kɔni yirana juin kalo tile 27 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kalanko ɲɛmɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko candidat 230 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kan ka ye ɲinɛ ɲɔgɔndan in na. A bɛ wagati damadɔ bɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye transport komo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la karu yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni bɔlen don k'a bere da u ka sɔgɔkun ka a yɛlɛ kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ ye k'a bɔ Mopti ka taa Bamako kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko o transport ko o sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ ko transport yɛrɛ sɔngɔ bɛ taa fɔ 2000 ani 400 ɲɔgɔn kɔ la u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila ministre min n'ale ka baara bɛnnen don bolimafɛn ko ale ni siraba ko ɲɛnɛbɔli ma walasa fɛɛrɛ joona o bɛ se ka sɔrɔ nin na. An
Ameta kuchala kauka service mi me no ni were kon nga bara beneno demba ya muso aleni demsanu ka ko nyena bolma olu yere kon bola ka kuna fonya de ka ira ka fo ko bingan wale tan sheki ko were kon kala olu ka marabulu kon nana ka damne janvier la fo kana se juin masan bafla ani mukannan kon nana kuna fona were kon dila u ka emission radiophonique do se fe wa ira ka fo sa temele ko femire kon ni bingan wale sukunni ko were kon chala ko sebe u ka marabulu kon nana la tun ka ira ka fo ko mamunu be ni bingan wale nunu ke ko olu yere ko ni chama minena ko ga ko alisa ko ado bala kanyi amita vacances ka olu fe no aira la ka fo femire ko ni alamusa do juin kalo kile mu kan ani kede samba fla ani mu kan nan kon nan ko femire ko ni bamba ka chuwe ko olu kumena bingan wale ko were ko ta ka vacances ale marabulu do segere ni ale be wole ko gomosa kuna fonyo olu yere kon bola kaira ka foku uga do so jekulu do be no ko olu yere de kala sababu ka to ni bingan wale ko amasika sikisenga wa ira ka fo mashi o yere kon ma bona anina mashi bolu fon o yere kon ma tunu ameta duanza ayira la ka fo bingan wale kelo olu yere kon bola ka bingan wale ko o yere kon taka duanza ale marabulu musendo o yere kon segere juan galu kle mu samba fla ani mu kan nani kon nana ko o yere kon bingan wale ko o yere kon nyeshi u ka bardo ma waira ka fo manani o yere kon bonena anina ka madama do ko olu yere kon joge na fo no olu yere kon bola ka ira ka fo mamu yere kon bonena unina ko olu yere kon olu takata olu du usomo ko ma ko munu yere kon jogila ko olu ka kalu ko fe ku were ko ni ulu lase usoma munu bonena unina ami ala deli badane ma ala ko di uni alislam me shubela jelema munu era jokila ami ala deli ala kan wa ke ulunye alisa ala ka jamana imbasi kuna foni kunchela ameta sudan aira la ka fo femire ko ne New York ko alere ko ni bola ka kuna foni do ulere ko ni bla juin kalu klem kon kile san bafla anem kon nan kon na mi nani aira ka fo femire ko ne Nations Unies alere ko ne aka keleke chedo ko ulere ko ni blagata sudan ka sabu ke femire ko ne uluka sigida doye ben balia were kon kumeka ka sababu ka to ulu kumeka bingan wale ko ota ka nyokon sagare Nations Unies keleke cho ulu were kon tala wala salakana o biseka sabati ni jamana ko fata kon nana nine kume dansiki ke bi kuna fonna anga folibe alame baga jekulu bela jele mali kono fo mali koka au kambe shini ni alamanga joana